Aw tulo bɛ wa FM de mankan la nin waati in na ka bɔ Mali la Bamakɔ an bɛ Zeno Media sanfɛ Facebook ani YouTube. sur 20 ye aw 19 sur 20 ye aw ka jɛmukan ye min bɛna kuma an ka buna hadamadenya kan sigi ko balimaya siraw furu ko buna hadamadenya tɛmɛsiraw an ka teriya siraw o ni a ɲɔgɔnna camanw 19 sur 20 tarata o tarata radio chaîne 2 kan Hawa Diallo ale ni an ka maa faamuyalenba wɛrɛw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ walasa ka kuma an ka buna hadamadenya kan 19 sur 20 nɛgɛ ɲɛ 16 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka se nɛgɛ ɲɛ 18 ma radio chaîne 2 kan aw ni Hawa Diallo ni a ka maa welelenw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Salamu alaikum dina kanibau salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum hamala kalandinu salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum dina kanibau salamu alaikum salamu alaikum hamala kalandinu salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum dina kanibau salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum Allah kira kanibalu salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum dina kanibau salamu alaikum mateni wange salamu alaikum hamala kalandinu salamu alaikum wa alaikum salam ya woni hamala la ilaha illallah Mamadou Dinɛ tigilamɔgɔw aw salamu alaikum la ilaha illallah minnu yɛrɛ bɛ chrétien dinɛ la alléluia minnu yɛrɛ tɛ nin si la aw ni yan kuma 19 sur 20 kɛnɛ sigitɔ filɛ nin nɛgɛ karafe o ma falen Sulemani Sanogo very good ale de bolo bɛ nɛgɛ karafe la ni waati in na kalandenni bɛ bulon kɔnɔ ni waati in na n'o ye Umu Jara Jɛman ka kalandenni ye Hawa Diallo aw minnu sɔgɔlen bɛ nin waati in na radio chaîne 2 la aw ka foli bɛ radio chaîne 2 kɔnɔ yan 19 sur 20 kɛnɛ kan aw minnu b'aw ka butigi daw la nin waati in na aw minnu sigilen b'aw ka du kɔnɔ aw minnu bɛ aw tɔgɔla bolimafɛnw kɔnɔ nin waati in na aw minnu b'aw ka cakɛyɔrɔw la nin waati in na n'o ye biro kɔnɔnaw ye service daw la aw minnu yɛrɛ bɛ foro kɔnɔ nin waati in na hali n'a y'a sɔrɔ nɛma dalen don aw bɛɛ ka foli bɛ 19 sur 20 kɛnɛ kan kalandenni bɛna don kalanbulon kɔnɔna la aw ka bonya kɔnɔ aw ka yamaruya kɔnɔ karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen kuma donna bɛɛ lajɛlen cɛman fara musoman kan kalandenni bolo fila bɛ dugumaw bɛɛ lajɛlen aw bɛɛ bonya bɛ baro in kɔnɔna la ni fili min yera kuma la lawulin kama tɛ dɛ kalanden bulon don yafa bɔrɛ fa o dalen bɛ aw bɛɛ lajɛlen a ye kalandenni dɛmɛ ni duwawu ye
ala kana kuma ba don a da. Dine kanima wele kanye hina maza wele kanye makari maza wele kanyamolo minu zirana Allah nye fa kelembe kato alaye kake alaye dine kanima ani bara Slame tira kalima ani chesride alaye maza minye hina maza saya man jugu me jon ton ko o de ka jugu saya man jugu jon mena saraka bon ko fe ka nyina sima jon mena ne norobla jon mena ne joro fa plunda kana kashi o de be saya jugu ya jara koro ni ndoindo ay ni doin nyasigi kani doin kerenkere sabu ko jo fen bela jeli da fen otuma be sikilembe kani doni makono mashite kulukungele asikila ay ndemani dowi an karamo blasirani dowi ya rabbi alaka bi kasoro nemaso ani islam fure bela jeli ɲɔgɔn bilasira dunun kan bɔra ɲɔgɔn lamɛli dunun kan bɔra ɲɔgɔn kɔrɔfɔli dunun kan bɔra ɲɔgɔn sɔnfɔ dunun kan bɔra ayiwa ɲɔgɔn tanu yɛrɛ fɛnɛ dunun kan bɔra bari ɲuman kɛkun tɛ makun ye ni maa ɲɛn'i ma i b'a wale ɲuman dɔn ka ko ɲuman dɔn o ko ɲuman dɔn bɛɛ lajɛlen tɛ ka taa fɛn d'a tigi ma ye ayi i da sera ka waga min kɛ k'a fɔ karisa de ye nin kɛnɛ ye karisa sababu de ye nin kɛ o ka di a tigi ye ni sanu ni wari ye o tuma ɲumankɛlaw ka fo u ni tandoni ka kan ay kalandeni dɛmɛni duwawu ye ala kana kuma ba don an da ni ye 19/20 kɛnɛ sigitɔla ye karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka laɲini kɔnɔna la radio mali ɲɛmayaso bɛɛ lajɛlen ka laɲini kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bonya bɛ kɛnɛ in kan ka bɛɛ lajɛlen fo nin kɛnɛ in sigikun ye duw bɛ se ka dilan cogo min na adamadenya bɛ se ka ɲɛ sigidaw bɛ se ka dilan ka lakana ayiwa n'o wɛrɛ kɛra jamana fana bɛ jɔ a kɛnɛ sigikun y'o de ye bɛn bɛ se ka sabati cogo min an ka sigiw kɔnɔna la an ka duw kɔnɔna la an ka furuw kɔnɔna la an ka teriyaw kɔnɔna la maa si tɛna ko f'anw ye min bɛ dugu kɔnɔ dɛ
an m'an yɛrɛw de sɔn ta k'o kɛ ladilikan ye ka kuma olu kan o tuma a ye kalandennin dɛmɛ ni duwawu ye ala kana kumaba don an da kuma min bɛna bɔ kalandennin da kɔnɔ ala k'a kɛ kuma nafama ye ala k'a kɛ kuma barikalen ye yarabi ala k'a kɛ du jɔ kuma ye ala k'a kɛ faso diya kuma ye ala k'a kɛ jamana jɔ kuma ye Basolo bi 19/20 baro bɛna sigi mun de kan bi baroda kun o bɛna boli anw muso wɛrɛw de sɔn kan dɔ b'a fɔ sisan ko kuma bɛɛ bɛ kuma la musow de kan o tuma la cɛw dun sɔn tɛ olu la wa n ko du bɛ anw de bolo anw de ye du jɔbagaw ye o anw de ye du dilanbaw ye anw de ye denmisɛnninw tɔbɔtɔbaw ye anw de ye denmisɛnninw marabagaw ye ni anw ɲɛna a bɛɛ bi ɲɛ o de la m'an sinsin musow kan anw bi wale mun na n'o man ɲi ayiwa n'i y'a ta k'a fɛn lajɛ wale jugu n'i ye wale jugu ta k'a lajɛ sigiyɔrɔma 100 la anw musow ka kɛta ka ca la ni cɛw ta ye dɛ o tuma la bi 19/20 an y'a kanu ka kuma anw musow bɛ ka jurujugu min don ɲɔgɔn kana bibi na an ka sigiw kɔnɔna la n'o y'an ka kungo kɛyɔrɔw ye bi ni o dɔ ye bolomafaraw ye ni o dɔ ye uniforme ye awɔ e b'a kɔnɔ ne yɛrɛ b'a kɔnɔ an bɛɛ bɛ nin kɔnɔna la ayiwa ala ka tulo kɛ tulo kunnandi ye ka hakili ɲumanw d'an ma an bɛ se k'an yɛrɛ bɔ nin jurujugu ninnu kɔnɔ cogo min ka sɔrɔ ala ka juru donnen t'an na o dunuya kɛra bɛnbali so ye wa ɲaadɛmɛ kuma yɛrɛ o tɛ fɔla to basolo ni anw musow ka kɔɲɔw lajɛ an tun b'a kɛ ka uniformew kɛ an ka kɔɲɔw la ani bolomafaraw an tun b'olu di an ka kɔɲɔw la balimaya sira ɲɔgɔn dɛmɛ de tun don bari nin bɛ kungo la bi a mako bɛ bɛɛ ka dɛmɛ na bolomafara tun bɛ di o siraw fɛ k'a tigi kɔkɔrɔma don a tɛ komi fɛn t'a bolo ye o fɛn b'a bolo nka nin tɛ kun bɔ nin tɛ kun bɔ n'a fara-farala ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ kunba kelen ye o bolomafara min filɛ nin n'an bɛ taa di ɲɔgɔn ma an ka kungow la wajibi tɛ o e min y'i sogo doni ka taa ka hɛrɛ kɛnɛ kan bilahi a t'i sara sɔrɔ e ye fɛn d'a ma sa o e ma fɛn d'a ma sa o o bɛ ni ale de cɛ masa aramani y'o sabanan ye nka o tigi kelen de bɛ tila ka bɔ ne ye tuguni ko karisa yɛrɛ tun bɛ a ma foyi di ne ma a nana tilen fo nin waati hali misikara zarati a ma diyan anw dun ko an ka kungo kɛra balimaya ye an bolo an ka ɲɔgɔn dɛmɛ mɔgɔ min nana ka n'i ka jama ka na dɔ fara i ka jama kan ka na i sankɔrɔ ta i sigiyɔrɔ la n'o ye furuyɔrɔ ye mɔgɔw k'a dɔn ko mɔgɔ b'i bolo ka n'i sankɔrɔ ta i ka sigida la e b'o sara sɔrɔ a o ye fɛn di sa o ma fɛn di o e t'o maralen t'i kɔnɔ gindo ye a lebukun diɲɛ ye k'a mana foyi d'i ma ni min fana ye fɛn di bigi bɛ ta ani kaye o fana bɛ sɛbɛn a kɔnɔ o ye baara de sɔrɔlen ye sa dɛ
an ka sigiw gɛlɛyara bi sa k'a sababu kɛ anw yɛrɛ ɲumankɛtɔ o kɛra tiɲɛni y'an bolo an ɲumankɛ bolo o kɛra an yɛrɛ ma juguman ye Basolo o ye bolomafara ye o uniforme min fɛnɛ filɛ nin n'an tun b'a kɛ an ka kungow la k'a yira maa wɛrɛw la ko anw ye cɛ kelen denw ni muso kelen denw ye an bɛɛ bɛ fini kelen dilan k'a don an na a don fɛntigi kana dɔn ka bɔ fɛn t'anw cɛ la uniforme kun kɛ kun ye o uniforme fɛnɛ kun tɛ kɛ uniforme dagɛlɛnbaw ye dɛ uniforme mun sɔngɔ ka nɔgɔn ni a bɛ kun bɛɛ la bɛɛ bɛ se k'a tigɛ k'a don sisan anw kɛlen bɛ k'o kɛ mun ye juru don ni juru sara n kungo la mɛ uniforme kɛ hali n'a y'a sɔrɔ a waati ka gɛlɛn adamadenw ma u b'a wajibiya ko karisa ta la an ma uniforme kɛ wa munna an t'a kɛ ne ta la o tuma ne de ye mun k'aw la ne de ye faso n'a bon wa o tɛ waati bɛɛ n'a tiɲɛ de don waati bɛɛ n'a a sɔrɔ de don ni waati min y'a sɔrɔ waati min bɛ yen sɔrɔ bɛ hakɛya min na baara bɛ kɛ n'o de ye o de la a bɛ fɔ ko hakilimaya bɛ sigi diya e y'i sigiɲɔgɔn ka taabolo jateminɛ a ka sɔrɔ n'a ka sɔrɔ kɛ baliya a ma bɔ ye bilen ka taa sɔrɔ wɛrɛ da doni wɛrɛ da kunna tuguni o mɔgɔ min ma se ka da sigi don o don a denninw ye e bɛ taa uniforme daga taga bilo da la a bɛ taa min don o fini na dɛ a da caya fara a nɔgɔya kan a b'o don balo la fɔlɔ k'a denninw balo n'o ye o bɛ taa mun kɛ uniforme na hali ni mɔgɔ dɔ ɲɛna ma k'a tigɛ a ye a sugu b'a fɔ a ma karisa yanni tun ka nin kɛla ne ye ale tun ka wari di ne ma ne tun b'a dun nin na a dun b'a jo de fɛ o uniforme kɛ kun ye an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka ɲɛ ɲɔgɔn ma a ka yira k'an ye kelen ye bɔ ɲɔgɔnna ka dabila o don sugu fɛ n'o ye jamadonyaw ye bi o fɛnɛ kɛra juru ye an bolo juru don ni juru sara Doro kibabi yangala ita macho de yidianye o denwulu kɛnɛ ye min mɛna sigi dɛ hali o denwulu an ye uniforme dilan o la den b'a na den bangebaa ni a terimusow na a dɔgɔninw olu bɛ fini suguya kelen don k'u tugu ɲɔgɔn kɔ ka na ko a y'an sɛnsɛn an ka du denbaw bɛ ka don e min n'o ɲɔgɔn fini tɛ e la e bɛ bila kɛrɛfɛ f'u b'a fɔ yɛrɛ ko a y'aw jɔ uniforme tigiw de ko don awɔ olu de bɛ ka sɛnsɛn ka don aw kana ɲagami u la dɛ o ye mun ye n'aw b'a dɔn k'aw bɛ ka uniforme k'aw ka denwulu la aw yɛrɛ dama bɛ se k'a kɛ o ciya bila kun kɛra mun ye sa mɔgɔ tɔw ma n'an ma ɲɛ a ye uniforme kɛ fɛn o fɛn na a y'o dan a uniforme tigiw ni ɲɔgɔn cɛ uniforme tanw yan'u ka wele k'u kana kanu lamaloya kɛnɛ kan a kana f'u ye ne kɔni bolo o ye ɲɔgɔn tɛ kɔɲɔ kɛnɛ o fɛnɛ b'o cogo kelen na awɔ k'an ka taa an ka uniforme don an fasa bɛna da uniforme tɛ e min kan na n'ala ye ci k'i ɲagami olu la i ka don aran na k'olu sɛnsɛntɔ filɛ ka don kɛnɛ kɔnɔ i t'a ɲɔgɔn jɔjugu fili u b'i sama de k'i b'u cɛ la
o caman kɛra an yɛrɛ ɲɛna n'i bɛrɛ b'a dɔn ko uniforme t'i kana i bila kɛrɛfɛ ka n'i ɲagamu la malo man ɲi hɔrɔn ma malo man ɲi jamadonya don fɛ jamala malo a bɛ mɔgɔ si dɔgɔya nka nin bɛɛ la dɔw fana bɛ wuli uniforme t'u la olu ye kɛlɛkɛlaw ye kɛlɛtigiw don k'u ɲagami mɔgɔw la u bɛ kɛlɛ nɔfɛ Basolo very good n'o denwulu kɛnɛw sigira sisan sa kayetigi bɛ n'i sigi ni kaye ni bigi i ye min di denba ma mɔgɔ b'a kɛrɛfɛ a b'a di min ma o b'a sɛbɛn n'o tilala o bɛ jate bɔ o bɛ kɔnti bɔ a ma kɛ juruya o t'a juru yɔrɔ ye wa n'o tɛ ne nana karisa kanu kama n nana dɛmɛ a kungo la n nana dɛmɛ a ka kɔɲɔ la a kɛ kun ye jumɛn ye bilen ko a y'a fɔ a y'a dan tigɛ an ye karisa ye nin de sɔrɔ ka di i ma o y'a yɛrɛ yira yɔrɔ ye sa dɛ e nana min d'a ma i kelen n'a kelen ala y'aw sabanan ye n'ale y'a fɔ a to ale k'a fɔ kɛ bari e ye ɲumanya kɛ ale di an b'o fɔ an ka kumaw la o ko ɲuman dugubaga ye zon ye ale bɛ se k'a bonya yira mɔgɔw la k'a barika da nka e min nana di a ma bɔ ye bilen laseli dɛ nka olu bi dantigɛ bɛɛ k'a dɔn an nana ni min ye o tuma sɛbɛn dɛ ni n ta dun sera n'i ma se k'a ɲɔgɔn di yan i kana jigin o jukɔrɔ dɛ n'i ma se k'o ɲɔgɔn di o tuma i ye baara sɔrɔ sa dɛ Basolo an y'o denwulu kɛnɛw ye Bamakɔ kɔnɔ yan n tɛ taa yɔrɔ wɛrɛ la dɛ Bamakɔ kɔnɔ yan an ka quartier populaire dɔw la n tɛ quartier tɔgɔ fɔ denwulu kɛnɛ sigira terimusoma 2 ni ɲɔgɔn cɛla la denwulu kɛnɛ labanna balawu de ma fo ka n'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na terimusoma fɔlɔ min ni ale ye juru don la o y'a sɔrɔ ka kɔɲɔ bɛna kɛ ale ye 20 di a ma ka mariage don k'a dantigɛ fo k'a fasa da ka uniforme kɛ ale nana a yɛrɛ sɔrɔ min ye 20 di o tɛ dɛ min ye wari di san ale fana b'a ka cɛlasigi la ale nana garizigɛ sɔrɔ k'a yɛrɛ sɔrɔ den na o denwulu kɛnɛ kan a ye 20 di a terimuso min ma a ka kɔɲɔ kungo la o nana denwulu kɛnɛ kan ka 10 di a ma k'a dantigɛ muso y'i waraka denwulu kɛnɛ kan dɛ jibatɔ de ye nin kɛ a ye ko a tɛ se k'o k'ale la e ka kɔɲɔ don ne ye mun kɛ ne ma mun to yen o tuma ye miiri sa et pourtant u ye terimaw de ye su kun t'u fara tile kun t'u fara denwulu kɛnɛ yɛlɛmara ka kɛ balawu ye ko f'a k'a ka 20 d'a ma i kana se ka dɔ fara an ka boloma fara kan n ye min k'i ye i ta don nka i man kan tɛ ka fɛn bɔ n ka wari la o tuma an ka 20 segin ma min jiginna muso jiginnen fo o cɛ de filɛ nin ye ka wari dafa a da min ma kɔɲɔtigi o cɛ de ye wari dafa ka n'a di jiginnen ma ka sɔrɔ ka ladilikan tigɛ a muso tulo la fo ka taa fɔ ko min kɛra kungo daga a tɛ sigi ne ka du kɔnɔ yan kuma tɛ ka kaye ta sango boloma fara e ko k'i teri ye nin ye su t'aw fara tile t'aw fara an ka mariage don a ye min kɛ a ma dugu maa si la o y'a yɛrɛ sɔrɔ bi o nisɔndiya kɛnɛ kan o taara kɛ futinɛ ni kasara ye e bolo o taara kɛ juru sara ye e bolo fo ka sinikanw fɔ ɲɔgɔn ye mun nana teriya tiɲɛna balimaya tiɲɛna sigiɲɔgɔnya tiɲɛna a sɔrɔla mun fɛ an ɲɛtɔ ɲɔgɔn ma k'an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn kungo la a taara kɛ kasara y'an bolo Basolo nin kuma in ma nɔgɔn bi sa bari anw yɛrɛ bɛɛ b'a kɔnɔ ne yɛrɛ min da b'a la calancalanni n yɛrɛ b'a kɔnɔ koyi
awɔ hali e yɛrɛ b'a kɔnɔ e n'i ka maakɔrɔya e yɛrɛ bɛ tugu denmisɛnw nɔfɛ ko a uniforme san ye hali n'u m'a san ye e yɛrɛ bɛ taa daga sigi den dɔw da la k'u k'a kala e ye k'a sɔrɔ e yɛrɛ tɛ yela kɛnɛ min kan yɛrɛ e ta ye sokɔnɔna ye daga minɛ kun i denw ni mɔdenw da la k'u ka uniforme tigɛ i ye i tɛ denba ye i tɛ den tɛnɛmuso ye ɛ fo mamuso ni kuloma sama e ta y'i sɔrɔ mun fɛ Bakono sosarako luanze bakono sosarako koningere be maula bi bana jugu kelen be maula koningere be maula je bana jugu kelen be du bakono bi wa dugu bakono sosarako ka kele kuma ka ja du suma ka dogo luanze dugu bakono sosarako luanze dugu bakono sosarako soni tebere abarata tutiti ni ŋo ni ye luwanse bari an bɛ k'an bolo nafolow ta k'a don juru la ko boloma fara o tɛ luwanseya n'a sara don sera n'o ma sɔrɔ ka di e ma yali fɛn ma fara o kan ŋɔni fɛn kana bɔ a la n'o ma di e ma o dun baara wulila o don min dun ye jamadonya ye o don min ye nisɔndiya don ye an y'olu kɛ nisɔngoya ye ka sababuya kɛ juru sara baliya ye n'o ye bolomafaraw segin baliya ye ne ko bolomafara wajibi de don wa a bɛ diinɛ jumɛn kɔnɔ dɛ a sɛbɛnnen bɛ kitabu jumɛn na e k'o fɔ ne ye bani a sɛbɛnnen tɛ fan si kerecɛn diinɛ m'a fɔ silamɛ diinɛ m'a fɔ yahudiya diinɛ m'a fɔ hali minnu t'i fɛn na minnu tɛ nin si la u si m'a wajibiya nka an ka tɔgɔ diya an ka tɔgɔ ɲini ani an ka mɔgɔlandiya de b'an bila a la ɲɔn tɛ wajibi tɛ fan si fɛn o fɛn ni masaramani m'a kɛ i ma wajibi ye n'i y'a wajibiya i yɛrɛ kan ni ala m'i dɛsɛ a b'i malo a kɔnɔna la ala k'an kunnaja ala ka hakili ɲuman d'an ma anw bi musow an ta kɛlen d'o de ye bamakɔ dɔrɔn tɛ dɛ hali an ka mara yɔrɔw kɔnɔnaw yen ka jugu ni bamakɔ yɛrɛ ye basolo ne bɔra sisan ka tirima filaw ta ɲɛfɔ mun y'a badenmusow sin ta sin bila kɔrɔ ni dɔgɔ ka badenmuso gɛn ka bɔ a ka kɛnɛ kan k'a lamaloya ka d'a kan ko uniforme t'a kan na ko balima jugu don a bɛ jasiraw kan min kɛra n ye min fɔ fɔlɔ o kɛra an ka kin dɔ kɔnɔna la yan nɔ ni min filɛ nin fɛnɛ bɛ jasiraw ka bɔlɔlɔ siraw kan hakili la mɔgɔ caman y'a ja sɔrɔ bɔlɔlɔ sira kan ka a badenmuso gɛn ka bɔ a ka kɛnɛ kan dumunikɛ waati selen ko ka sɔrɔ badenmuso n'a cɛ ye min kɛ dɔgɔtɔrɔso la a cɛ dalen don yen nɔ a ka ca ni kalo joli joli ye e denw ale den dɔw ye uniforme tigɛ dɔw ma se k'a tigɛ balimamuso yɛrɛ y'i jija k'i sɛnsɛn ka na kɔɲɔyɔrɔ la badenya hinɛ kama nka o bɛɛ la kɔrɔmuso ye a jɛ dumuni na dumunikɛ waati selen k'a gɛn n'a taara minɛ min ta ko nin to yen n'a taara min ta ko nin to yen ko n darila bi de ja e ye badenjugu de uniforme ye dɛsɛra k'o san hali ni dɔrɔmɛ 5 don o ko karisa anw ye kalo joli kɛ sisan nɔ lapitani a dogora joona e yɛrɛ bɔra ka taa anw lajɛ a burankɛ dɔ bɛ a denmuso dɔ cɛ o de y'a dɛmɛ k'a cɛ furakɛ nka o si m'a to a k'a to yen u ye ɲɔgɔn ye mini badenmuso ni ɲɛji taara a n'a denw bɛɛ kalo 3 kɔfɛ a welela balimamuso su de kunna a y'a sɔrɔ mɔriku de kɔnɔna la ani ɲɛji min taara balimaya ka gɛlɛn dɛ sinjiya ka gɛlɛn dɛ
Neti kulonge abalama matika na kulonge igasiala. Ngoldi kulonge abalama ina matika na kulonge igasiala. Neti kulonge abalama ina matika na kulonge igasiala. Alama kulonge abalama ina neti kulonge abalama. Ala sinjigele ya famunya jomi neti kulonge igasiala. Famungulo la arusirela neti kulonge abalama. Famu farala be aforoba alala neti kulonge abalama. Momo si kelama kabala masa neti kulonge. Ni laseli min kɛra ne fɛ sisan an y'a minɛ Seyida Mami Sakori da kɔnɔ ale de y'a wajulu kɛ a ka foli bɛ 19 sur 20 kɛnɛ kan Mami Bugu groupe bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ yan. Basolo a sebe mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ balimaw de b'u dɛmɛ diɲɛnatigɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na a nɔgɔman fara a gunuman kan a bilenna waati min a y'a badenw ye a sumayara waati min a y'a badenw ye ɔ ala ye dɔrɔmɛni 2 sɔrɔ a kun min kɛ olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kunna don min na a ɲinɛna balimaw kɔ a ɲinɛna sinjiw kɔ a y'i ɲɛsin bɔlɔn ma a y'a kɛ tɔgɔ ɲini n'a ye yanni i ka tɔgɔ ɲini fɔlɔ i ka badenya ladilan bani i k'i ka sinjiya ladilan e min y'i baden malo uniforme 500 600 nɔfɛ k'a gɛn fo ka jama jɔ a la dumuni kɛ waati la ko balima jugu do sinji jugu do ka da ka ma se ka finini min sɔrɔ k'o don a la kana ala milima lo ala y'i yira diɲɛ na diɲɛ bɛɛ bɛ ka bɔ a kalama bi o la baden ɲɛji bɔtɔ balimala kasi a ma se a ka dawaga yɛrɛ n'i y'a ɲɛji bɔ a tɛ bin o bari dɔnnibaaw ko ten ko ala bɛ mɛlɛkɛw bila de u k'u tɛgɛ don a tigi ɲɛji kɔrɔ a kana bin a kana tuni duguma dɛ o ɲɛji min bɔra bilahi i tɛ sa dugukolo kan ni ala m'i lebu n'a ma jama lajɔ i la fɔlɔ an tun bɛ nin bɛɛ kɛ n'an ka hɛrɛw sera denwolo tun ye nisɔndiya kun y'an bolo kɔɲɔ tun ye nisɔndiya kun y'an bolo furasi tun ye nisɔndiya y'an bolo ni den wolola a bɛ fɔ ko ala k'a balo k'an sigi a ka hɛrɛ kɛnɛ kan o bɛɛ ye kunnadiyaw ye nka bi bi in na an ye nin bɛɛ yɛlɛma k'a kɛ ko kungo kungo dun de b'an bolo dɛ a kɛra o kungo de fɛnɛ ye ala y'a ko kungo de y'an bolo o tuma la i ta la ni min ye 5 d'i ma n'i ma se ka 10 d'a ma kana 2 d'a ma dɛ bari i ye kungo di yɛrɛ ma i ye kungo sɔrɔ n'i jiginna duguma i t'a se 2 mɔgɔ min taara si i nɔfɛ a kungo la o ta sera k'a sɔrɔ e bɛ bana dilan kan i bɛ dɔgɔtɔrɔso la sɔrɔmu b'i la i y'i ka soma bɛɛ bila ka taa i ba aw ka dukɔnɔmɔgɔ bɛɛ taara a kungo la nka o bɛɛ n'a ta o ko k'ale ma fa k'e n'i ka cathéter tun ka wuli ka na ale kungo dun mɔgɔw k'a dɔn a don
hali n'i man kɛnɛ k'i y'ale kungo kɛ o fana kɛra kɛlɛ ye terimamaw ni ɲɔgɔn cɛ nin teriyaw bɛ min nin ye teriya ya ne ko n ko sɔɔni bɛ se sisan kungo boloma fara kungo ani ɲɔgɔn cɛ komi an ye kungo ɲini ka di an yɛrɛ ma anw musow an b'a kungo bila ala tɛmɛ bari an laban mina kɛ an b'an denw kɔɲɔ kɛ du kɔnɔna la k'an ka du ɲamakalaw wele i balima minnu bɛ yen nɔ n'i b'a dɔn ko aw tɛ se ka taa ka ɲɔgɔn to aw de ye ɲɔgɔn fu ni ɲɔgɔn gese ni ɲɔgɔn falen aw bɛ ɲɔgɔn wele ka na aw bɛna den ka kɔɲɔ kɛ du kɔnɔ k'a kun k'o du kɔnɔ k'a bila ka taa cɛla la denkudiw fana bɛna kɛ ten maa wɛrɛ tɛna ɲagami mɔgɔw la tun bilen bari o mɔgɔ wɛrɛ minnu nana ɲagami an na n'u ko kungo an ka kungonin sigi an ka kungo kɛ an ka ɲɔgɔn kungo kɛ ala y'o ni mina de bɛn a kɛra kungo de y'an bolo bi wa an b'o kɔlɔlɔ de kɔnɔ bi an yɛrɛ ka ɲinini de don ala ka hakili ɲuman d'an ma amani biya ngono na gambi moga sigi nyado abi moga bara nyado abi moga kanga nyado amani biya ngono na gambi moga nyado mami siri Basolo ne ba dɔ ye dantigɛli kan ye olu ka fɔlɔ kungow la u ka fɔlɔ denkundiw la ani ka kɔɲɔw la yari anw bɛ wale min na sisan k'a kɛ n'o ye bayirikaw ni miliyɔnw dili ye bolomafara ye a n'a uniforme jugu ye yari olu ka waati la olu tun b'o kɛ wa a ye dantigɛli min d'an ma kɛ e k'o da jamakulu kan an k'o lamɛn bani ne tɔgɔ ye ko Mariam Kamara n bɛ bɔ Jikɔrɔ ni Para kunu kungo ni bi kungo cɛ ka jan dɛ a cɛ ka jan ko jɛgɛjɛna ni baji cɛ kunu an kun bɛ denkuliw kɛ i bɛ taa i tɔɲɔgɔn ka denkuli la ni i taara ni dara ye ni eta sera a bɛ taa ni vaccine ye n'i ye safinɛ d'a ma a bɛ taa dara d'i ma sarali tɛ yen n'an bɔr'o la an bɛna don kɔɲɔ na e den ka kɔɲɔ kɛra ne ye bolomafara ta tasa fa vaccine complète ne y'a ta n taara d'i ma parce que n'i ka di ne taara d'i ma ma fɛn fo la bi e ta sera ne taara o la ne ma foyi sɔrɔ fo tafe 3 k'a bila minɛn kɔnɔ a m'an cɛ teriya tiɲɛ a ma kɛ jigiya ni ɲɔgɔn cɛ a wa an y'an ka bunahadamadenya k'a kan ni den wɛrɛ ta nana se o y'a sɔrɔ se bɛ e ɲɛ e nana dɔ wɛrɛ kɛ ne ɲɛ min ka bon n'o 2 bɛɛ ye n bɛ mun fɔ la sa julu sara t'an ni ɲɔgɔn cɛ teriya n'a limaniya de bɛ yen mais o don ne taara dɔ ka denwuliyɔrɔ la o bɛ ɲini ka kɛ kɛlɛ ye ko ale taara denwuli la ale ye 400 de d'o ma o t'a la ale ye 400 de d'o ma o ma na ale t'a la u ye 200 bila ko ka na d'ale ma ko k'a fɔ ye ko k'ale ka wari tɔ 200 di ne ko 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 n'a sera o ma n k'an tɛ denwuli dabila dun o ko kɛ komi kɛlɛla ko an y'o tɛmɛ n tilala dɔ fana ka kɔɲɔ o y'o ɲɛfɔ ɲɛna sugu yɛrɛ de la o don n bɛ sanni na dɔ ko a ma ko a ka kɔɲɔ bɛ yen ko uniforme ko ne tɛ uniforme ta la dɛ n ka kɔɲɔ la denmisɛnninw ye uniforme bɔ n bɛ fini feere a bɛ n'a san ni n y'a sɔrɔ n b'a san ni n m'a sɔrɔ n tɛ uniforme tigɛ kɛ mɔgɔ kɔɲɔ la wa n yɛrɛ den ka kɔɲɔ n tɛ uniforme bɔ e tɛ uniforme bɔ n ko ayi n tɛ uniforme bɔ ko tanti dɛ i ka kuma in ye tiɲɛ de koyi ne ka kɔɲɔ la yarɔ sugu n'a jama in bɛɛ bɛ ɲɛ dɔn ne ka kɔɲɔ na ne terimuso ye kabanin kɛ minɛn kɔnɔ benwari kɔnɔ ka taa n'a ye a ka bolomafara a ka kɔɲɔ bɛ kɛ don min na ne bɛ ga la ne ma se ka yen sɔrɔ
sufɛ ne y'a wele an ka du ka bon n ko karisa ne ma se ka kɔɲɔyɔrɔ sɔrɔ koyi mais n bɛ taa i sɔrɔ kɔɲɔso la awɔ yanni ka na n sɔrɔ kɔɲɔso la n ye kabani min poroporo k'a d'i ma i bɛ na n'o fɛn o sara ye fɔlɔ ala ne ye kabako da ye ne ko n ko karisa a ko n ko e mun ko la sa a ko ne ba i man tɛ minɛnw na kabaniw ni fɛnw bɛɛ bɛ n kun a nana benwari ɲɛ kelen de diyan fɛnɛ y'a to kɔɲɔso la ka sɛnaji tobi ka tila ka kabani benwari ɲɛ 2 barabara ka taga d'a ma kɔɲɔso la a sigilen a ko ne filɛ ko tulonkɛ kuma min fɛ e fɛnɛ ni dimina la dɛ an bɛ nin bɛɛ kɛ cogo di a ko ayisa ko mɔgɔw bɛ na foli la n k'i b'a d'olu ma n ye n ka fɛnw d'a ma k'an kɔsegin hali n ka minɛn minnu ni n'a taara n'a ye a m'olu kɔnɔ a taara a y'a ka ko kɛ o cogoya la ten ka tɛmɛ n'a yɛrɛ ye ni kungo tora tajuru sara ma an tɛ kungokɛ dabila i ni badenmaw u b'a kɛ n'a sera olu b'i dɛmɛ aw k'a kɛ mais n'a fɔra teri la ko ne taara 400 di ma n taara 200 di ne ma ko ne k'o sara n'a bɛ to sarali de ma an b'a to ten Inkurani yorobe kera wasiye Imsoni yorobe kera wasiye Latia kunusura wasiya anyogon wɛrɛ dile masuro denmusoni yɔrɔ bɛ kɛra ko muso denkurani yɔrɔ bɛ kɛra i ko wasala. Very good. Ala ka hakili ɲuman d'an ma. An ka se k'an yɛrɛ bɔ an ka kungo kɔnɔ cogo min na. An yɛrɛ ka kungo ɲininen tɛ ya. Maaw bɛ kuma min fɔ ko ni Ala ye sira min kan a b'i dɛmɛ o sira de kan. Komi an y'a kɛ kungo ye Ala y'a kɛ kungo fana y'an bolo. An b'an ka kungo de kɔnɔna la bi. O kɔlɔlɔw o de kɛlen b'an bolo bi baara ye. N'o kungo jugu sera bi o kɔɲɔw mana se bi kɔɲɔtigi yɛrɛ tɛ hami min kɛ a tɛ si ɲɛna min kɛ e min y'a jɛɲɔgɔn ye e ta ka jugu n'a ta ye bari a ye min k'i ye i ta la dɛ i bɛ miiri de nin ye nin de di ne ma a ta la nin ye nin kɛ n ye tan ne kan ka mun de kɛ i bɛ don da jugu bɛɛ fɛ i bɛ fɛn ɲini ko jugu bɛɛ la k'a ɲini ko ɲuman na ka taa juru jugu ta ka ko sugu bɛɛ dɔ kɛ walasa e ka nin don in tɔgɔ ta bari a y'a ɲɔgɔn k'e kungo la Ala dun ye danni kɛ a ma kɛɲɛni kɛ dɛ hali b'o da jugu min fɛnɛ ɲinina ta n'Ala min ni sababa bɛ ka garisɛgɛ ɲuman d'i ma a t'a nɔgɔya i ye i ta bɛ k'a la sanjikɔrɔ wɔsi ye n'an m'an ka jɛw kɛ an ka jɛw kɛ Ala kama jɛw ye an k'an ka kanuw kɛ Ala kama kanuw ye ka balimaya kɛ lawurusi yɛrɛ kama komi Masa Aramani y'a fɔ ko balimaya bɛ fo lawurusi la n'i ye juru kelen tigɛ sinji la o lawurusi bɛ kasi a bɛ yigiyigi an t'an miiri o don in kama mun na an ka nin juru sara ninnu bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ an ka kungow la de ni min nana d'i ma i ka kungo la o minɛ sa don bɛɛ man kan don bɛɛ tɛ gɛlɛ sɔrɔ a ka woda la i den kelen kɔɲɔ kɛna a y'a seko n'a damayira bɛɛ kɛ den filanan kɛra ten a y'o kɛnɛ tɔgɔ ta den naaninan ni duurunan nana se a y'a sɔrɔ kow yɛlɛmara sɔrɔ tɛ ka labɔli kɛ
kɛnɛya yɛrɛ t'a golo la nka a b'a tɔgɔ kɔrɔ bolo bari ne ka kɛnɛ sigira ale degelen don ko b'a kɛ o de kunna o don ninnu fɛ n'a nana kɛnɛ kan a y'a kɛ minnu ye ka tɛmɛ n'u y'a ye u bɛ ɲuman barika da ye o ye wajibi de ye o nka hali n'i m'a sɔrɔ kuma dɔw la olu minnu b'o barika da i ye ka d'u ma i ye problème sɔrɔ bari olu fɛnɛ bɛ kuma f'i ma o yɔrɔ la i tanuni kan fɛ i ma sigi ni min ye an b'an ka ɲamakala hɔrɔnw fo an b'an ka ɲamakala danbetigiw fo minnu y'a dɔn k'i ye fantan ye k'i ye bolokolon ye ka tugu i kɔ i y'a di ma o i m'a d'u ma o u b'i ka bila kan olu bɛ yen nɔ dilanni kama olu faw n'u baw ye danbe min yir'u la ɲamakalaya kɔnɔ olu b'o sira de kan miliyɔntigiw m'olu b'u ja kan sanutigi m'olu jatigɛ so ɲumantigiw ma olu panike u ni hɔrɔnya k'u ni danbetigiya an b'u fo 19/20 kɛnɛ kan Sijenje Tubani Wabirini de kule Kadonga kaboni Chabaya iriba de kule Abidika kaboni Kamalemba era langaleo Kadone kaboni nyene sola te kanuna Ikano tumangoni mbiko kaba Kokoro gala ubeba kisalo Nyekoni teto edon Chabaya iriba trompetu Kamalemba era langaleo Kadone kaboni nyene sola te kanuna Ikano tumangoni mbiko kaba Kokoro gala ubeba kisalo Nyekoni teto edon Chabaya iriba trompetu Bidoeka, wani chaba bidoeka, ni chaba ya iri bidoeka, bala omo ko imini kado, dogo o maje, kabine ye siri madala, wani mani yasla na ne taraso, masiri majo, dumuni ka ya ne modo, tika sabu jaranye, inya fileli jogo ya kaka, de marchi sensationnel, oh majeri ne bebe, majeri punedi ala. Bidoeka, wani chaba bidoeka, ni chaba ya iri bidoeka, bala omo ko imini kado, dogo o majere, kabine ye siri madala bi, yemani yasla na ne taraso, masiri majo, dumuni ka ya ne modo, tika sabu jaranye, inya fileli jogo yekaka, de marchi sensationnel, oh majeri ne bebe, majeri punadi ala. Dolo, inungala panadili, inyigise malogese, ikamana bolita, ichegise tukusira, atototo, abijo ita kaboni, nganamu. Sebelete, apani kai, sebelete. Ablaye Jabate ni yankuma ni dɔnkili in da ni bi cɛ dɔ bɛ a sanji 30 kan et pourtant ni dɔnkili in bi da waati min o y'a sɔrɔ nin ko ninnu teni nɔ ko muso ka sanga wuli y'an se kungo ma an filɛ o sanga wuli ko tile de la ni ye bibi na an balimakɛ dɔ ye laseli k'an ye ale muso y'a yɛrɛ sɔrɔ den de la denwulu kɛra min kɛ yanni tile 40 cɛ ala ye muso in miniji dɔgɔya muso nana siko da a cɛ la denwulu finiw sirilen bɛ k'a bila yɔrɔ min na fini dɔ bɛ fini ninnu cɛma
k'a yira cɛ la sigo la ko karisa ka fini segin a ma a bɛna sigo d'a cɛ la cɛ ye a muso terimuso wele ko a ka na a ye fini dayɛlɛ a ko nin fini i bɛ nin ta i b'a d'a tigi ma a m'a yɛrɛ bila ɲɛfɔli la ye dɛ k'a sɔrɔ mɔgɔ min y'o fini di muso ma k'o ye muso teri dɔ de tun ye a ye univax de di muso ma a ka denkundi la muso fatulen ye min kɛ a tora a bɛ kuma in dɔn a bɛ kuma in fɔ a sigiyɔrɔw la ala ne ye univax de di karisa ma a fatulen filɛ nin n ka univax b'a ka finiw na a bɛ kuma in min fɔ dɛ muso de nana sigo da a furucɛ la furucɛ yɛrɛ ko terimuso ma ko a ka finina siri in dayɛlɛ a ka bɛɛ ta d'a ma bari a ye min ka denkundi kɛ den bɛ yan nka a yɛrɛ fatura bɛɛ ka fini segin yɛrɛ ma nin ye kɔlɔkɔlɔ ye wa nin ye hɛrɛ ye hali juru o bɛ kan ni suw dalen na bari n'i ye fɛn di mɔgɔ ma n'a ma s'i kɔnɔ ala y'a tigi mininji dɔgɔya a tigi tɛ lafiya o dɔnnibaw b'a fɔ cogo min kɔni k'a tɛ lafiya kaburu kɔnɔ abada o min kɛra ye dɛ n'u ma ta ka bɔ a tigi ka so a tɛ lafiya a tɛ da abada an ka kungo filɛ nin ye dɛ nin y'anw ka bolomafaraw ye bi nin y'anw ka uniforme de ye bi sanga wuli a y'an se kungo ma o Parafina, dunya la boro do la boro sabani wuli mani. Demuni e boro lenye, bolo boli fana e boro lenye, konya e la da sabana nye. Muto go de go sala, sama wili ya kenani. Nimi nye kona tabi, marahaba halatanu, demba ubi yala muse, demba ubi juru bati genda bo, sama wili la da sigila. Demuni dake bo sama wili, demuni sama e boro lenye, sabani sa me o tun ye fɔlɔ ye kɛ fɔlɔ ni garizɛgɛra bɛɛ bɛ nisɔndiya k'i kunbɛn bari u bɛna donba dɔ ye bɛɛ kɛlen bɛ ka nisɔndiya bila ka don min kɔnɔ dumuni duman bɛ dun o don anw minnu famana ɲɔgɔn ma balimayaw kɔnɔ teriya ni sinjiya kɔnɔ an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn retrouver nin donba in na nka o t'anw ka bi tile ye dɛ kabi anw bɛ garizɛgɛ bi kalo 3 kalo 4 kalo 5 anw badenw n'anw teriw bi jɔrɔ daminɛ ni karisa jiginna n bɛna kɛ cogo di a ye nin de kɛ uniforme bɛ tigɛ ka bila fɔlɔ kabi min yɛrɛ sɔrɔ a bɛna yɛrɛ sɔrɔ aw ɲɛna wa ale yɛrɛ ni mɛna na wa den ni bɛ na wa ani nin tɛ na wa o tuma anw bɛ nin kunfɛ jatew de la dɛ kabi bi garizɛgɛ don min i yɛrɛ ni jatigɛ sigilen do fɔlɔ e ti ala deli e ka nin bɛɛ kɛ lahala ɲuman kɔnɔna la ala k'i tanga k'i kisi ka kɛnɛya d'i ma a kɔnɔ ka ɲuman bɔ ɲuman na ka dagani se a don ma nka e bɛ ka jɔrɔ ni fɛn wɛrɛ de ye n'o ye jamadon ye e bɛna fini min dun i teriw bɛna ko minnu kɛ a bɛna uniforme min dun an bɛna sanu min dun e m'a ye bi wa anw ka hɛrɛ kɛnɛw bɛɛ kɛra an bolo bi suko kɛnɛw ye a t'an n'an filancɛ koyi ayi tanti Munjara tun bɛ nin yɔrɔnin fɔ ko i t'i ta don dɔn maa si ta don ma f'i ye den in bɛna e ɲɛna wa den in ba bɛ den in bila kɛnɛma ɲɛnamaya kɔnɔ wa an si t'a dɔn o dɔnbaga ye Masa Aramani de an bɛna nɛgɛjuru sira labila 20 21 47 29 baro ma ɲi da kelen na. Allo anu la nsenu la somɔgɔw bɛ di Awa e Jalo nse
ibora maniya la ikra bamana indi ito maniya la ina bamana bolo fe to ma jam duma badra lutrauri ko so bajite la idino amala tan basi ko ti ahira alhamdulillah tabaraka Allah ya rabbi amala fuka barkada comme very good me fo la sama ko aklovila ko negata bula kapta ko so aklovila ko so itrauri ama ijalo jeri badra bashi ko itala ka kene no ko so alhamdulillah du gonna bela jeli si jalo si ka bitemu yi ni temu ni ga green doni ne amano ne badra ni temu ba ko kambi ama yɛrɛ kan yɛrɛ sondu aga ni fɛn uniforme ko ni ko akala don don ma indira gafure anya ube sen wala aw kɔni aw mɔgɔ bɛ mɔgɔ la bi mɔgɔ bɛ se ka ni ko in dabila aw bolo ayan dɛmɛ duwawu ye muso mɔgɔ bɛ na bi dɛ mɔgɔ bɛ se ka ni ko in dabila bi wallahi a kɛra daga gɛlɛman de bi ni jigin ka gɛlɛ a kɛra doniya doni jigin man di ala k'an dɛmɛ k'a jigin ala bi ala k'an dɛmɛ ali amina ya parce que ni ko in kun dabɔra ɲɔgɔn dɛmɛ ani ɲɔgɔn sutura de kama kama fɔlɔ kɔɲɔ kun bɛ cogo min na mɔgɔ kun bɛ na ni boloma fara dumuni juga bɛ na makɔrɔni bɛ na nin bɛ na gafure i tɛ wariba don dumuni na ka dilan mɛ kɔɲɔkɛla jama bɛ dumuni kɛ ka wasa i ka kɔɲɔ commentaire bɛ kɛ fan bɛɛ juga bɛ dun makɔrɔni bɛ dun kini bɛ dun nin bɛ min nin bɛ dun bi ta bɛ cogo di mɔgɔw b'i boloma gɛn ni nin bɛɛ ye mais bi aw nana uniforme ko ta k'o insister a kɔnɔ mɔgɔ bɛ taa min kɛ boloma fara dumuni dilannen ko di ma u bɛ t'o don uniforme la uniforme n'i y'a don ka na k'i jira kɛnɛ kan ka ban n'i taara so a ma ban wa a banna a kɛra kan ka ji est ce que o nafa bɛ se e ka boloma fara ma wa fosi wallahi nka n'a dumuni tobila ka na d'i ma i boloma ma dɛmɛ wa fo k'a ɲɛ kɛ wala n'a warimugu taara ka d'i ma e ma boloma dɛmɛ wa fo k'a ɲɛ n bɛna misali ta n yɛrɛ kan ala y'a kɛ ne taara jamana kɔfɛ ne ye muso furu kan to ye ne muso in sɔrɔ ye Angola ne tun bɛ sigida min na ala ye n garisɛgɛ den fɔlɔ min na ne ko muso ma dengu la n ko n'a ye mɔgɔ mɔgɔ fɛn minɛ n ko kiti b'a ni ɲɔgɔn cɛ n ti yafa ma furuɲɔgɔnya la walayi ala y'a kɛ denguli kɛra musow nana bɛɛ labila u yɛrɛ y'u jɔ de k'u dabali banna karisa e ma dɔn tarawele ye lafiya karisa e ma dɔn tarawele ye lafiya a y'a sɔrɔ doni bɛ mɔgɔw kun bɛɛ sirannen don n'i ta ye ne ko a ma n'a ye fɛn fɛn minɛ kɔnɔ a kelen t'a don wa kiti b'an cɛ n ti yafa ma n'a kana dɔrɔmɛ kelen minɛ mɔgɔ la o y'a sɔrɔ ne ye misali min ye n kɔrɔkɛ dɔ tun bɛ yen nɔ balimaya kɔrɔya b'an cɛ a ye ɲɔgɔn dɔn ye ale muso ala y'a kɛ a ye mɔgɔw ka kungo kɛ dengulu ni fɛnw kɛra a ye boloma fara di mɔgɔ caman ma a na waati sera mali la ala ma garijɛgɛ d'ale ma denko la a ye dama kasi de kɛ sisan sa jurumi ale ye jurumi don sa k'a ka juru la segin a ma ka fura wa mɔgɔ ka lakale tɛ n yɛrɛ b'a kalama n bɔra a kalama n b'a ɲɛdɔn k'ale a ka boloma fara min dira sa ko k'a lasegin a tɛ tɛmɛ o kan boloma fara dun donna kungo de sen fɛ u y'a lasegin koyi ala seginna dɛ a barika ala ye a ye fɛn fɛn di juru la a bɛɛ laseginna kungo senw fɛ bon yɔrɔ kɔni a ma dabɔ o kɔni kama a dira de ala kama an ka ɲɔgɔn dɛmɛ n'a sɔrɔ ala kama ko don e man k'a kani o a ma s'o la mɛ n'i ye kɛnɛ k'a kani a ma nɛgɛ a ma kɛ ala kama mɛ n kɔni kungokɛyɔrɔ la ka bigi ni kaye ta k'i sigi o ye juru de ye o an commerçant bɛ juru kaye dayɛlɛ ka bigi ni kaye ta n'i ye fɛn ta n'i ma wari ta an bɛ tɔgɔ sɛbɛn a kɔnɔ an ta in kɛra o de ye o o de dɛ kɛ de b'an fɛnɛ bolo ka juru lisi dayɛlɛ k'a bila k'a sɛbɛn a y'an dɛmɛ ni duwawu ye ala k'an bɔ nin la ala ye n kɔnɔna la aw dɛmɛ ni dɛmɛ mɛ aw yɛrɛ de b'aw yɛrɛ kolo gɛlɛya k'aw ni ala sɔnna ma hali n ye kibaruya dɔ mɛn yan sisan a ma mɛn kɔsa in na nin balimamusoma fila ye ala y'a kɛ denmuso kɔɲɔ tun bɛ kɔrɔbalen wolo dɔgɔmuso n'a cɛ tun bɛ dɔgɔtɔrɔso la awɔ ne y'a fɔ yan nɔ mami ka seyida mami ka wajilu dɔ don n y'a kisa la kali n y'a la kali sa émission kɔnɔna la awɔ donc o de don kan yɛrɛ de don cɔ donc yɛrɛ de don ko ɲama dabɔ kama an bɛ dugawu kɛ ala k'a ɲaga d'an ma amina yarabi alaw a b'a mɛn a tulo b'i la yɛrɛ Sulemani Batumani fo ka Bolofɛnɛ fo n'ala sɔnna u bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ yan an ka président kɔni Batumani Sɛnpara ambassadeur awɔ a ka foli bɛ yan nɔ Dramani Sɛnpara fɛnɛ ka foli bɛ yan nɔ a fɛnɛ b'an ɲɛkɔrɔ yan yɛrɛ an ka président kɔni n'ala sɔnna ma ala ka bolo mɛn baara la amina yarabi ami se Traoré Basolo furumuso ɲuman bɛ a furucɛ lamɛn i n'i ka se i n'i ka fanga i n'i ka tɔgɔ ni cɛ ko dan yɔrɔ min na i bɛ dan yen kana yen sango bari cɛ ninnu jɔlen bɛ u sigilen bɛ min ye anw muso an jɔlen t'o ye dɛ ɔ a y'a si bɛɛ kɛ tunga fɛ kungokɛ la ala ma kungo kelen nɔgɔya ale ye so taga sera a ma faso kɔnɔ a ye dunun ni bala taga gosi
ko a ye minnu ka kungo kɛ u kana n'a ye. Allo allo. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Kane. Ka sala ka ne foli mɛn. Kɔri baasi tɛ o la. An bɛ Badara fo f'a sigiyɔrɔ la. A kɛra tulo b'i la o. Ka Badara ka kuma ɲɛna kosɛbɛ. Awa. Aw wara ninnu k'a kunkolo ka ci. Ɲama t'o la dɛ. Anw ta in kɛra o de ye koyi, anw musow kɔni. A ta in kɛra o ye dɛ, awa nin ko in juguyara koyi. A y'an dɛmɛ ni duwawu ye an ka bɔ a kɔnɔ. Awa. An bɛ lajarabi bolo kan. Awa. Wallahi comment on appelle il est intéressé là. A kuma bɛ fɔ k'a ban. Badara fana kuma bɛ fɔ k'a ban. A banna k'i ta kɛ foli o la, i tɛna segin foyi kɛ. Sisan da k'i mɛn, ne ka n da fara a kan sa. A fara a kan, a fara a kan. Awɔ, Badara min fɔ, sisan kungo kɛra de ka lisi ta k'a dogo, bɛɛ ka juru don ɲɔgɔn na yan. A do kɛ. Commerçant de bɛ cahier ta. An b'o de kɔnɔ dɛ. Donc commerçant de bɛ cahier ta. Donc ni mɔgɔ min nana juru kan, n'i ma se k'a bɛɛ sara k'o tɔgɔ sigi. Mais sisan n'aw fɔra denw bi yɔrɔ, k'a kɛ cahier yɛrɛ tɛ k'a feere. Wala awa ko sira tɛ dɛ. Badara jara ya y'an dɛmɛ ni duwawu ye bani an muso ka bɔ nin bolo. An ka bɔ an yɛrɛ ka kungo ɲinini kɔnɔna la. Komi an y'a kɛ kungo ye, Ala fana y'a kungo curu an kan yen nɔ. A sera. Vraiment a sera. Bɛɛ tulo b'i la. A tulo b'i la nin waati in na. A tulo b'a la. Vraiment ambassadeur. BMS a tulo b'i la. I Kane. Wa alaikum salam. K'an bɛ Bangonikaw bɛɛ fo. Buba Kante ka foli bɛ ani nɔ ka bɔ Lafiyabugu 19 sur 20 kanubagaba don. Allo. Allo. An ce. Awa. Comment Badara fo? A tulo b'i la. A ye min fɔ i ye. Tɔgɔ duman jamu duman? Maninka Hawa. Burulayi Kamara don wa? Burulayi Kamara. Badara ye min f'i ɲɛna. K'i kana don maninka yɔrɔ, kana don bamanan yɔrɔ dɛ. Musokɔrɔba ye bamanan ye. Ko n b'a fɔ kosɛbɛ. A tulo b'i la. Kana sɔn a ta ma. Ne de fɔlɔ y'i kɛ maninka ye. O ye tiɲɛ, o kɛra. Nka i ma woro de san ka n'a ye. Awa. I n'a baro min kɛ nin ye. Walayi baro ɲuman ba. I ni ce. Ko. A dɔ kɛra ne ɲɛna kɛ. Muso dɔ bɛ yen, a terimuso jiginna. A y'a fɔ a cɛ ɲɛna. Ko a terimuso jiginna. Ka denkuli don f'a ɲɛna. Denkuli don selen ko a cɛ ma k'a cɛ kɛ balimafara d'a ma. Cɛ ko k'ale ma a furu balimafara ko kama koyi. O waati la. Cɛ ma foyi d'a ma. A fana y'i to a ka minɛn dɔgɔnin nabɔ. O bila a terimuso fɛ yen. A ma taa n'o ka so dɛ, a taara bila a terimuso fɛ yen de. Cɛ ma foyi fɔ a somɔgɔw ye. Don dɔ la. Dɔ nana a somɔgɔw dɔ nana bɔ k'a nata bɔ a balimamuso ye. O ko ko a balimamuso tɛ ne fɛ yan koyi. K'a taara o ka so. Bon somɔgɔw fana t'o kalama. Awɔ. K'a sɔrɔ a y'o nkalon tigɛ furucɛ ye. Ka nkalon tigɛ furucɛ ye quoi. K'a tɛ ne fɛ yan ko a y'a ka minɛn cɛ k'a taara a ka so. Y'a taara bila a terimuso dɔ fɛ yen. E fana y'a to o la. Ka muso wɛrɛ furu. Ka muso kura furu. K'o ladon k'a to a terimuso fɛ yen. A banna. Walayi Awa. O cɛ ye mun de bɔ cɛ ye? A ma diya dɛ. A ti diya. Mɔgɔ a ye muso yɛrɛ nana deli ka ko bɛɛ kɛ ko fo k'a fɛ e ka nin wari kɛ nin kɔ. Cɛ ko a ma ko ne bɛ ka sigila don mais n'i nana. Ni muso min bɛ ne fɛ yan o bɛ k'i kɔrɔmuso ye e bɛ kɛ dɔgɔmuso ye. Awɔ parce que a ka furu bɛ siri kura yir'o la. A ko ale sɔnna o ma.
akana do muso ko fo aka ko muso ina de o aka muso ye fitan na bana hi kamera ako ka so hi kamera ako ko mura sa kata ni wore ken ale bi tawla di bulma farakola ale bulma farasa fa kala ka kungo wore dale rema o ko ni o bulma ala ka gilin mandama bulma farago ale haramu ka anya nati kambe manin kai defo manin kai ka foli yani no bulai kamara na ka kole Fuseni Kamara aka foli be yani no ka bonya mali kankuni awa kamara bela jilinga foli be radio shende konya balakaw gilibakaw dangasakaw beka foli be yani no lafia kuna tina fumso ka foli be yani no abo gilibala dobe nege sirala allo nsenu la ere dron ibara ɲɔgɔn tɔgɔ baasi foyi t'u la o bɛɛ bɛ yan bolo mɛ baara la amina ya rabi tɔgɔ duman jamu duman madame Sogodogo Asetu Jara Kati Fuga Asetu Katikaw bɛ di baasi t'an na nse don o don baro ka di mɛ bi baro sa bi ta ye ɲɔgɔn sɔn fɔ ye bi ta in tiɲɛ yɛrɛ la bi ta ka ɲi kosɛbɛ an b'an yɛrɛ kan e yɛrɛ b'a kɔnɔ ne yɛrɛ b'a kɔnɔ an bɛɛ bɛ nin kɔnɔ koyi ya sa hali Maram Jalo b'a kɔnɔ halisa ala ka lasigili da amina ya rabi abi uniforme ko ni kungo la jurusara ninnu a ma nɔgɔn a filɛ nin sa dɛ a ma nɔgɔn dɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma amina ɲɛ bɛ ne yɛrɛ la ta ne bɛ exemple ta ni yɛrɛ kan i b'a dɔn ni ala ye ne garisɛgɛ denw na ni ne jiginna ne tɛ denwuni kɛ i lafiyara Asetu fo bɛɛ bɛ to kuma la wari b'i cɛ ko i t'a kɛ tan ne b'a fɔ a ye sabali i y'i kun bɔ juru la ni dumuni kɛra ka ban dɔrɔn wa n b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ni i bɛna fɛn ne ma ko ne b'a sara ne t'a sara dɛ très bien n'i nana balimaya ni sigiɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna na a fɔra a banna ne sɔnn'o ma an kɔntannen don an ye den sɔrɔ nka n'o y'i bɔ a la k'an ka kaye ta k'a sɛbɛn ayi a ma ɲi dɛ a yɛrɛ nana kɛ sisan ni jɛɲɔgɔn caman donn'o la u b'a fɔ Asetu y'a yɛrɛ lafiya jeliw t'o tɔɔrɔ o ka wari tɛ taga jelisɔn ni fɔlɔ ne ko o tɛ ne man ta lawulo kama i b'a sɔrɔ dɔ bɛ ne teri dɔ kun mɛ an balima dɔ bɛ fɛn t'o kun walahi aw bɛna don a gasi la o bɛ to misi la karisa jiginna u bɛ ka nin di u bɛ ka nin di nin tɛ ne bolo dɛ e ma dɔn o ye dekun de ye Asetu uniforme ko in fɛnɛ a man ɲi ni n ko k'a man ɲi a n'a tagabolo don fɔlɔ la a kun ka ɲi mɛ sisan tɛ dɛ fɔlɔ la an bɛ uniforme tigɛ walasa an bɛɛ ka kɛ kelen ye ne ni karisa ye terima ye an ye balimamaw ye an ye sigiɲɔgɔnma ye an ka ni fini tigɛ an bɛɛ ka kɛ kelen ye a banna nka o bɔra a la sisan dɛ an denmuso fana ka kɔɲɔ kɛra n'o y'an ka sirani ye ko an ka uniforme ko i tɛ mɔgɔ tɔɔrɔ mɔgɔ ka ni tɔɔrɔ n tɛ mɔgɔ tɔɔrɔ n tɛ mɔgɔ si bila kunbana a banna hali a la fasada n ko a y'a to mɔgɔw ka fɛngɛw tɛ kelen sɔrɔ o cogoya tɛ kelen n'a y'a kɛ dɔ bɛ aw bolo i b'a sɔrɔ jala dilen don mun ma o ka cogoya ma ɲi kosɛbɛ jigiya ni balimaya ni sinjiya misi ni fɛngɛ ni miiri la o si ma ɲi an tɛ y'a lawuli hɛrɛ mun kama a bɛ ka taga ka o dansa k'a a bɔr'o la mena n ka kɛnɛ kɛra siɲɛtayɔrɔ ye ani fadenya kɛyɔrɔ ni ma ɲi kɛnɛ kɛra siɲɛtayɔrɔ ye n ye min d'i ma i m'o sigi ma sara halisa ala ka lasigili d'a ma amina ya rabi ne yɛrɛ kɔni b'a fɛ ka mun fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ an ka sabali ni mun ko uniforme dépense yɛrɛ bɛ taa 10,000 kuma dɔ la a ka ca n'o ye ne b'a fɔ dugumamɔgɔninw ye dɛ n'o bɔra la ni an bɛ se ka jɛ ka hali 5,000 kɛ ɲɔgɔn kan kuma dɔ la uniforme nɔ la k'o di kungotigi ma filɛ dɛ n'i ye mun sɔrɔ dɔrɔn o don i ka taa o kɔni o ɲɔgɔn dɛmɛ yɛrɛ fɛnɛ dɔ ye o k'a ɲɛ o ka di n'a dɔ hali n'i ye 1,000 kɛ ɲɔgɔn kan n'a mɔgɔ ta ye 1,000 kɛ ɲɔgɔn kan o tɛ 10,000 ye o ye dɔ furu nafolo ye bi 10,000 n'o dir'i ma o kɔni bɛ fini dɔ sɔrɔ i den ye fo ka ɲɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma amina yarabi i sogoba ami i jalo jeri nse i jara nse ala ka dugu ɲuman kɛ n bɛ katikaw bɛɛ fo Kati Fuga Cathédrale Asetu Sogoba kelen tɔgɔ la Kati n'a lamini bɛɛ lajɛlen Dugabugukaw ka foli bɛ radio chaîne de kɔnɔ yan 19/20
o ye kanu kɔrɔ ye ayiwa kuratɛ Sebejanakaw Bɛlɛdugukaw bɛɛ ka foli bi yan Ɲɔnzɔnbugukaw Diyonkaw bɛɛ la kɛlen bɛ ka radio chaîne de lamɛn ninnu de b'a sɔrɔ nɔgɔya la aw ka foli bɛ 19/20 kɛnɛ kan. Allo awa i Dunbiya nse non lamɛn sage e donna cogo min ni vitesse ye o lamɛnɛ ni tila ka bamanankan jɛyalen tan dɔrɔn i b'a sɔrɔ a ka mɔgɔ kɛra Dunbiyalakaw fɛ yen nse o tuma i tɔgɔ duman jamu duman dɔ di Salifu Dunbiya ka bɔ Kɔɲɔbila Kɔɲɔbilakaw bɛ di Sanankɔrɔba Yɛrɛmara kafo kɔnɔ kosɛbɛ Kɔɲɔbila bani bɛ a ka kɛnɛ baasi foyi t'a la alhamdulilayi k'an b'u bɛɛ fo o b'a mɛn inshallah Kɔɲɔbilakaw dun baasi foyi t'u la awa an famana ye masaw ye an bɛ sanji cɛrɛ yan ala an yɛrɛ fɛnɛ b'a cɛma Bamakɔ yan bi dɛ an bɛ dugawu don Ala ka samiya timɛ ko ɲuman d'an ma amin ya rabi Allahumma awa i bɔra ka baro min fɔ nin tɛ muso dɔrɔn kungo ye nin y'an bɛɛ kungo ye n'an y'aw don a la di aw yɛrɛ bɛ ɲini ka kɛnɛ minɛ na bi o nka n'i y'a minɛ ne yɛrɛ ma ne yɛrɛ ka denmisɛnnin hakili la cɛw de kan ka wuli k'i jɔ u jɔyɔrɔ la ayiwa y'an dɛmɛ dɛ o jɔyɔrɔ ye jumɛn ye ne ka denmisɛnnin hakili la n'i ko aya nin tɛ kɛ ne ka so yan ni muso nana kɛ furu kama a b'a minɛ i ka dabada ma fo k'a ɲɛ kuma dɔ n'aw ko ten awa n bɛna fɛn kelen f'i ɲɛna n'i ye ko mɔgɔ tɛ kɔɲɔmuso san kelen kɛ bali tanto a bɛ fɔ kuma kɔrɔma de don tiɲɛ don fɛnɛ parce que a bɛna mun de kɛ yanni ka san in dafa mɔgɔ tɛ o dɔn donc maintenant cɛw de b'a fɔ aya uniforme tɛ kɛ ne ka du kɔnɔ yan ni min nana furu kama a bɛ na i sigi a ka furu la n'i mana furu kama sira filɛ nin a y'aw jɔ aw jɔyɔrɔ la donc o de cɛw de kan k'i jɔ u jɔyɔrɔ la an muso an k'a dɔn ko tigi banna mais n'i ye muso ye n ko uniforme in n ka wari bɛ bɔ cɛw dɔw kun a bɛ bɔ o de kun kɛ n ko aw dɔw bɛ perese de n'an taara fɔ aw ye dɔrɔn paraw bon e b'a ye e dɔgɔkɛ bɛ so kɔnɔ dɔw tɛ hali sɔsɔli kɛ a la u bɛ se ka bɔ k'a d'i ma ten sɔsɔli foyi t'a la e dɔgɔkɛ bɛ so kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ sɛgɛn bɛ o la walahi awa i b'a dɔw lajɛ hali ka 20 ta ka di a muso ma ni tobili sera a muso ma i bɛ taa sɔrɔ o nasɔngɔ bɔli yɛrɛ ye maɲumako ye problème mais e de bɛ ala minɛ k'i muso bila o yɛrɛ i dɔgɔkɛ yɛrɛ sanfɛ k'i muso la waga ni o ye 200 e bɛ dɛsɛ ka i dɔgɔkɛ sutura n'o ye mais e bɛ 10,000 10,30 don uniforme na k'o di i muso ma o b'i yaba yaba i dɔgɔkɛ ɲɛkɔrɔ n'o ye awa ne kɔni kun y'a bila minɛ min kɔnɔ balimaya de tiɲɛna sigiɲɔgɔnya de tiɲɛna mɔgɔw tɛ ɲɔgɔn fɛ bilen jamukan kɔni a taabolo ka ɲi a diyara n ye o tuma Salimu y'an dɛmɛ ni dugawu ye an b'i fo karamɔgɔ Ala k'i tɛmɛ a la amina ya rabi sabula o fana tun ye karamɔgɔ yɛrɛ ka laɲini ye koyi kosɛbɛ an fana bɛ dugawu don karamɔgɔ babu an b'a dɔn o bɛ yen n'Ala sɔnna a bɛ yen ni Ala sɔnna don n'a nataw fana na i ka maa sɔrɔ min fana b'a fɔ i kɛrɛfɛ k'a fɔ ko don dɔw la ko awa tun bɛ nin fɔ inshallah jamana in Ala k'a kolo suma amin ya rabi Allah n ka foli bɛ Kɔɲɔbilakaw bɛɛ ye bɛɛ tulo b'i la nin waati in na i ma sɔn ka Dumbiyala laminɛ o de ma n y'a laminɛ awa Dumbiya an kɛr'o ye bi Dumbiya Basolo an tɛ nin kɛ nɛgɛjuru laban tali an ko ka a tali ni an ka kelen ta ne ka assistant ko a kelen ta dɔ bɛ nɛgɛ sira la allo an la somɔgɔw bɛ di nse Awa Mayiga an tɔgɔma ko ɲumanikaw bɛ di ani jalakɔrɔjikaw nse alhamdulillah a diyara n ye sɛbɛnni yɛrɛ an tɛ se ka a nafa fɔ ka ban yɛrɛ n tɔgɔma o kɔrɔ k'e fana bɛ uniforme ko in kɔnɔ a ka jugu n'a bɛɛ ye ani bolomafara ko in uniforme ko in bɛ ka baara min siri an muso Ala dɔrɔn de b'a dɔn an kɔni t'a la an bɛ bɔ nin la cogoya min na an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni hakili ɲuman ye Ala k'an dɛmɛ an ka Ala deli amin faut que cɛw k'u jɔ u jɔyɔrɔ de o k'u ban k'a di de Salim Dumbiya o de fɔ sisan wallahi n'u y'u ban k'a di sisan i b'a ye an muso an bɛ tile de parce que a maloya barika ka bɔ wa an yɛrɛ ka hakili sɔrɔ an ka uniforme bɔ kungo la an ka bɔ a la vraiment ni min nana ko uniforme bɔ an ka fɔ ayi bɛɛ k'i ka selimafini don ka na
et puis on tɔgɔma min ka jugu n'a bɛ gestionnaire uniforme dɔw bɛ gestionnaire uniforme ana a fasa da jalan ko ye maloya gestionnaire de wa ngo Dubai bayi n'u ko fasa bina do bɛ boli ka du so kɔnɔ u bɛ tunu asiro la ina ko kuranɛ de bɛ ka kalan wa parce que an kan ka kuranɛ de kalan an kan ka an ɲɛsi ala ma o tuma an ala deli ɲama nin kɛ an ba foyi t'a la an ala deli maloya ko t'a la peut-être mɔgɔw dɔ bɛ complexe mais ne kɔni bolo foyi sen tɛ ne hali ni n ka fasa dara n'a bɛ ne bolo n t'a di yɛrɛ a filɛ dɛ fɛn dɔ bɛ yen a man ɲi bɛɛ n'i ka ko kɛcogo don n tɔgɔma a diyara an ye waati bɛ k'i sɛnsɛn ka na nin ko discussion tɛ bɔ ka ban a ti fɔ ka ban an bɛ segin a kan inshallah i Ture i Mayiga k'an bɛ Jalakɔrɔjini ko ɲuman ni Bankɔni bɛɛ fo amin ya rabi alamin Basolo very good nin tun ye nɛgɛjuru sira laban talen an fɛ yan nɔ waati kofɔlen o bɛ k'i sɛnsɛn ka na an kɛra jugu ye an yɛrɛ ma fan bɛ ka an furucɛw dun nin ko in na bari an kɛlen bɛ k'a kɛ wajibi ye olu fɛnɛ kan n'a sera ni mun m'a sɔrɔ ka di muso ma i ta filani cɛtigɛ an kɔni bɛ ala de deli yarabi ala ka hakili ɲuman di anw musow ma ayiwa ne bɛ n baw fo ma suko hamdalahi ale ka foli bɛ yan nɔ Madame Diallo fana Diallo ka foli bɛ yan nɔ ma Kante ba Jɛnɛba Traoré ni bɛɛ lajɛlen m'ale don a y'a kɔrɔba la ninnu bɛɛ bɛ hamdalahi u ka foli bɛ radio chaîne de kɔnɔ 19/20 kɛnɛ kan Abdraman Keita n'a ka denbaya sigilen bɛ Misira ni waati in na u bɛɛ ka foli bɛ radio chaîne de kɔnɔ 19/20 kɛnɛ kan Madame Diallo Malado ba ka foli bɛ yan nɔ Kabalakaw ka foli bɛ yan nɔ ne yɛrɛ ba bɛ Kabala ye nɔ Kurali n'o ye tanti Batoma ye Lagare kɔni a ka foli bɛ yan nɔ Batoma Bagayoko Madu Kulu n'a ka denbaya olu fana sigilen bɛ Kurali Kabalakaw fana ka foli bɛ yan nɔ Mon colonel major me gardez-vous là itungara ka foli bɛ 19/20 kɛnɛ kan waati ko fɔlen very good o bɛ k'i sɛnsɛn kan na o tuma an bɛ an kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo minnu sera ka nɛgɛjuru sira sɔrɔ minnu yɛrɛ bɛ k'a ɲini n'u ma se k'a sɔrɔ u ka foli bɛ yan nɔ nin bɛɛ kɛ kun ye an ka ɲɔgɔn bilasira ni hakili ɲumanw ye an ka ala deli ala tɛ mɔgɔ dɛmɛ i yɛrɛ kɔ n'ala ye sira min kan a b'i dɛmɛ o de kan o tuma an ka jɛ hali bi ala ka hakili ɲuman di an ma ne kungo sera an min ma n'an ka hɛrɛw yɛlɛma bi ka kɛ kungo ye o tuma an kana kungo in an ka dan an kelen ma an kana wajibiya mɔgɔ wɛrɛw kan n'o ye ka uniforme wajibi daga bila mɔgɔw da la ka bolomafaraw kɛ wajibi ni taara min di min ma a d'a ma i ni ala cɛla la jɛ min b'aw cɛ kanu min b'aw cɛ a d'a ma o kama kana miiri ko don dɔ la k'a bɛna sanu d'i ma o sara ye dɛ k'a bɛna tura d'i ma o sara ye dɛ ayi e y'i sen don ni min kɛ ka taa a t'o sara sɔrɔ dɛ o tuma ala de bɛ se k'an bɛɛ sara i diinɛ ni ŋaniya la kuma min tun bɛ kalandennin bolo bi 19/20 kɛnɛ kan olu tun ye ninnu ye an bɛ hakɛto ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ hali bi yarabi ala ka jamana basigi ala ka jamana kolo sumaya samiyɛ sanji k'a tɔ bɛ kɔfɛ hali bi o tuma ala ka hɛrɛma d'an ma ne ka technicien wɛrɛba i ka foli bɛ yan ni nɔ Basolo very good o tuma aw k'an bɛn Wa FM ni mɔgɔ min b'a fɛ ka don an ka groupe WhatsApp kan i bɛ message ci an ma ni numéro in na 00223 70 23 56 37 Wa FM aw ka radio